Je veux le maximum de partage pour que an b'an da don sujet in na rapidement rapidement, parce que an bɔra ka nouvelle in sɔrɔ sisan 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 armée an ka finitigiw yɔrɔ la. Est ce que i y'a faamu? An bɔra ka nouvelle sɔrɔ sisan sisan an ka finitigiw yɔrɔ la. N balimaw, n bɛ min fɔ aw ye, est ce que i y'a faamu, Mali autorités kɛlen k'a décider ko MINUSMA k'a ka kasa cɛ. E n balimaw, kɛlen don ka terroristes su sisan. U kɛlen don ka minɛn sugu bɛɛ di terroristes ma k'u ka Mali armée attaquer, u ka Mali armée déstabiliser, ko diyagoya fo MINUSMA ka to yan. Mais o tɛ fɔ a la. An y'o de fɔ, minɛn min bɛ Mali armée bolo bi, minɛn min b'an bolo, terroriste kɛlɛ minɛn tɛ dɛ, duguci minɛnw de b'an bolo. Minɛn min bɛ Mali armée bolo, Mali bɛ se ka jamana duuru, plus de 5 états CEDEAO la, Mali kelen bɛ, Mali armée kelen bɛ se ka kɛlɛ kɛ a jamana duuru bɛɛ fɛ. O de sen fɛ, i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka terroristes su, u ka Mali armée harceler yɔrɔ caman na. A fɛn o fɛn ni masara an ka sɔ kɛra ta la Mali armée ni terroristes cɛ, e armée bɛ dimi don o la. O de sen fɛ, an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen, est ce que i y'a faamu, a bɛ fɔ a ma localité de Sokolo. Est ce que i y'a faamu, dugu dɔ bɛ yen ko Sokolo. N bɛ kabako de fɔ aw ye. Mali armée de bɔra ka communiqué kɛ, terroristes ka renfort baden. Aa, u ni manamana renfort ma na dɛ, u ni renfort yɛrɛ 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 de nana. Est ce que i y'a faamu, à peu près armée ka communiqué la, u ni cɛ min nana, a bɛ cɛ 50 bɔ. U ni moto min nana, a ka ca moto 20 ani kɔ ye. Est ce que i y'a faamu, n balimaw, u labɛnnen don, lourdement armé. Est ce que i y'a faamu, arme lourde b'u bolo, PM b'u bolo, PKM b'u bolo. U kɛlen bɛ, est ce que i y'a faamu, k'u da Sokolo tu la. U kun dalen bɛ Sokolo tu de la ka binw da u yɛrɛ kan pour que armée natɔ, parce que Mali armée bɛ ka ravitaillement de kɛ Sokolo yanfan na. Donc Mali armée ka convoi natɔ ni balo ye, convoi natɔ ni dumuni ye, convoi natɔ ni adamadenw, c'est à dire mɔgɔya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ, minɛn, adamadenya tɛ taa minɛn minnu kɔ. Donc Mali armée bɛ ka o transport min kɛ quotidiennement, terroristes de filɛ k'u da tu la. N balimaw, est ce que i y'a faamu? N bɛ min fɔ a ye, Mali armée ka escorte fɛn fɛn bɛ taa, an ka convoi fɛn fɛn bɛ taa, n balimaw, a blindé dɔgɔyalen, blindé min b'a la, a dɔgɔyalen, a ka ca blindé 50 ye. N balimaw, walahi, ni binna Mali armée kan, c'est comme i ye dangala ta kuma. An bɛ wagati min na, minɛn b'an bolo, an labɛnnen don fo merde. Donc o de senfɛ, i b'a ye k'a fɔ terroriste cɛ 50 a n'u ka minɛn cɛjugu, u dalen bɛ tu la Mali armée ka convoi setɔ la. Est ce que i y'a faamu? E n balimaw, u filɛ nin ye ka tasuma wuli, u filɛ ka tasuma wuli Mali armée kan. U t'a dɔn k'o tɛ kɛ. Mais yan'o cɛ, est ce que i y'a faamu, i b'a dɔn k'a fɔ an ka armée kun sɔmina communiqué kɔnɔ, an ka drone ye mɔgɔ ninnu repérer. Est ce que i y'a faamu, an ka service de renseignement y'a fɔ ko terroristes, u y'a ɲɛfɔ armée état major ye ani escorte mun ta ko terroristes bɛ nin yɔrɔ la. Est ce que i y'a faamu? Donc o renseignement bɛɛ dilen e an ka finitigiw ma, i b'a ye k'a fɔ terroriste minnu kun dalen bɛ tu la, an ka sarasiw tɛmɛtɔ, n'o ye Sokolo yanfan ye, balimaw, terroriste filɛ ka mugu wuli an ka sarasiw la. U kɛlen ka mugu wuli, e n balimaw, an ka sarasiw ye convoi jɔ. Est ce que i y'a faamu? U kɛlen ka convoi jɔ, an ka arme blindée ani an ka force spéciale minnu bɛ e, u y'olu bila ɲɛfɛ. U kɛlen k'olu bila ɲɛfɛ, ni terroriste karila ɲɔgɔn na. N balimaw, ye yɔrɔ ma diya dɛ. N bɛ min fɔ a ye, plus de 30 minutes, n balimaw, an ka blindé ninnu, anw y'a fɔ a ye n ko blindé en carton tɛ. Walahi, blindé minnu b'an bolo, carton tɛ dɛ. Blindé minnu bɛ Mali bolo, réalité de don. Blindé minnu bɛ Mali bolo, i bɛ bombe ci a la, est ce que i y'a faamu, blindé bɛ continuer ka taa, a t'a dɔn ko fiɲɛ yɛrɛ wulila. Marifa tɛ terroriste ninnu bolo min bɛ se ka Mali ka arme blindé ninnu transpercer. U y'an ka blindéw bila, n balimaw, blindéw bɛ ka avancer de pendant que terroristes bɛ ka mugu ci. I b'a kalama k'u dabali banna, u kamana ganna, c'est à dire u t'a dɔn k'a fɔ ko nin lahaw ta minɛn bɛ yen, parce que Faransi min bɛ k'u bila nin baara la, Faransi b'a yira u la de quoi. Faransi bɛ k'u nɛgɛ ko minɛn ɲɛnama tɛ Mali armée bolo. Donc u bɛ ka mugu ci Mali armée la, Mali armée bɛ ka avancer u kan. An balimaw, au bout de 30 minutes, n bɛ min f'i ye, aa n balimaw, su cayara ɲɛnama ye, terroriste blessé ta cayara. Donc o de senfɛ, i b'a ye k'a fɔ Mali armée a ye terroriste cɛ 22, a y'o de faga 30 minutes de combat, a y'olu faga sur place la. Wa min yɛrɛ y'a kabako ye, n m'o fɔ ye, combat ka engagé, n balimaw, o y'a sɔrɔ avion fila nana sanfɛ. Mali armée mana kɛlɛ o kɛlɛ kɛ, en 30 minutes, nos avions ont cette faculté de se projeter sur le théâtre des opérations. An ka avion wulila o yɔrɔ bɛɛ. Est-ce que i y'a faamu? Kabini a fɔra ko feu engagera, an bɛ bɔ min kalama, est-ce que i y'a faamu, Sukhoi 25 fila nana. O kɔfɛ drone fila fɛnɛ nana. Donc an ka dugumamɔgɔw n'an ka force spéciale, olu ye terroriste ninnu bɔrɔntɔ, est-ce que i y'a faamu, ka cɛ 22 k'o faga o la. E n balimaw tɔw de bɛ filɛ ka kɛnɛ minɛ. K'olu bɛ boli, o y'a sɔrɔ avion bɛ sanfɛ, o ɲɛ tɛ avion na o. N balimaw, n'an ka avion ninnu ye missile jigin ninnu kan, fo ka yiri tigɛ kungo kɔnɔlaw fɛ. An ka missile dɔw ye yiri bɔgɔti, n bɛ min fɔ aw ye. Balimaw, terroriste bolila k'u bɛ t'u dogo yiriw kɔrɔ, u bɛ t'u dogo tuw kɔrɔ, a mɔgɔ tɔ ninnu. E n balimaw, c'est à dire ni drone kana dan yiri ma dɛ. Hali n'i donna kuluwo kɔnɔ, est-ce que i y'a faamu? An ka drone missile guidé minnu b'o la, ça fait plus de 200 kilos, 200 kilos. N balimaw, a bɛ kulu waraka de. I b'a kalama, armée ye frappe aérienne susu ninnu kun. Balimaw, a frappe aérienne ma nɔgɔya dɛ. I b'a kalama, armée ye tiɲɛni dɔw kun. An ka armée de l'air, an ka drone TBD Bayraktar, an ka Sukhoi 25 ye frappe siri u la. Mɔgɔ tɔ bolilenw. Balimaw, n bɛ min f'i ye, o bilan yɛrɛ, i b'a kalama, o da ma se ka dɔn ko hali sisan Sogolo in, an ka avion de bɛ sanfɛla la. Sogolo in, n balimaw, dantan fɛn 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 bɛ respirer, ni ye adamaden ye ko marifa b'i bolo, avion t'i to dɛ. Bi avion minnu b'an bolo, u bɛ se ka baara kɛ sufɛla, u bɛ se ka baara kɛ tile fɛ. Capteur thermique b'u la, infrarouge b'u la, fɛn o fɛn bɛ bouger, u b'a fɛn bɛɛ ye sufɛla la. Ko hali sisan an bɛ wagati min na, i b'a kalama k'a fɔ ko Mali armée, i b'a ye k'a fɔ ko an ka avion bɛ frappe la Sokolo yan fan na. Donc balimaw, an ye cɛ 20, terroriste 22, cɛ 50 de nana, est-ce que i y'a faamu? Donc armée ye frappe minnu kɛ, o frappe yɛrɛ bilan ma ban fɔlɔ, ko opération ma ban. Mais i b'a ye k'a fɔ k'an ka cɛ 3 dɔrɔn de blessera. Blessé ɲɛnama yɛrɛ tɛ. A bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ balle ye dɔ frotté a tɛgɛ la, est-ce que i y'a faamu? O blessé ninnu, hélicoptère y'olu ta ka taa n'olu ye Sévaré, est-ce que i y'a faamu? K'an ka véhicule fila, est-ce que i y'a faamu, olu pinɛ sɔgɔra. Donc o tɛ dégâts ba ye, o rapidement u b'o olu réparer o yɔrɔ bɛɛ la. Donc min bɛ fɔ aw ye balimaw, MINUSMA tagali, an y'o de fɔ aw ye, a kana jɔrɔ. MINUSMA ka tagali la, aw kana siran. MINUSMA ka tagali la, aw jigi kana tigɛ. Minɛn bɛ Mali armée bolo. Mali armée labɛnnen don. Mali armée kɔgɔlen don. Mali armée équipélen don, n balimaw. N'u ye terroriste nɛgɛn k'u su ka kɛ armée kan, n balimaw, an bɛ fɛn yir'u la min tɛ jinɛ ye. Donc o de senfɛ ko bɛɛ k'i hakili sigi, an b'a fɔ bravo à l'armée malienne. Convoi min tun bɛ ka escorte kɛ Sokolo, n ko bravo, an y'o de fɔ aw ye. Wallahi terroriste u bɛ Mali armée dɔn, u tɛ sɔn k'u kɛ armée kan. U b'a dɔn capacité min b'u la. U dɛsɛ kojugu, o de la u bɛ taa bi population civile kan. U bɛ armée ka camp yɔrɔ dɔn, u bɛ armée ka base yɔrɔ dɔn. U b'a dɔn n'u ni armée karila ɲɔgɔn na chaque fois. I b'a ye k'a fɔ victoire bɛ di armée ma. O de la an bɛ min fɔ aw ye n balimaw, a ye to an ka armée kɔ, a ka da an ka armée la, est-ce que i y'a faamu? Donc ni ne kun ye bonne nouvelle duman ye, balimaw, a ka armée bɛ baara de la. Armée bɛ ka nettoyage de daminɛ, est-ce que i y'a faamu, k'a daminɛ Mali centre fo nord la. An ka état major a ye kangari da ko groupe armée bɛɛ ko MINUSMA tagali min filɛ, k'u k'a ta armée ka dabada ma. N'u ma ta armée ka dabada ma, ni min bɔra a la, min mana bɔ a la, a bɛ lakali. Est-ce que i y'a faamu? Donc bi an sera yɔrɔ min ma, molobaliya jɔnmaya Mali la, o de banna, o de dabila la. An y'o de fɔ n ko kabini nin transition in nana, Assimi Goïta, Choguel Kokalla Maïga, Sadio, les autres colonels, n bɛ min fɔ a ye, kabini nin transition in nana, Mali kama ci. Mali ka convoi ma attaqué k'a ma diya Mali armée la. Terroristes bɛ siran armée, wa armée bɛ ka opération intensifier ko ɲinan sɛnɛ k'a tɛ bali. Sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la. Donc balimaw, a y'aw hakili sigi, a k'aw jigi sigi. Nin de kun bɛ an bolo k'a da aw tulo kan. Aw balimakɛ ni aw denkɛ fɛ, Amara Sila, juriste chercheur. Salam alaikum.